Malaki flattement bela jeli nyakuma mun me kala mal kono fukata se mali ko nama ama fo o bismillah anga jama kenka no de effet different ni fait divers kon la an kon sera ka se buru baro man na be fol man ko dasaw olu ko ni ansel lu mabi ko ni nga na fa jumene bu ba bare kon la u be do jumene soro ka bare kon la mun kede ne la bu se bu bla poatala oni ni anga jama ko mo ne Bonne negatara mine sisa ya santai bon me nkoroga doyi o entraînement ye o farogolo ne mu farogolo me kontango bonne re gun ka ne re ni mu ko bonne nga choroba me kala la kuma be sara mine nkoroga ro do ulu kuma famia ulu re bolo me ka do negatala ka ke delenga ye me ka negata choroba re me a plein oro re kama afu negatala to ko chenu no me are nana ya nga negata ame negata ante mo toro mogotini plein sokonna la ko karsabeta au contraire mo be na re karsabe ni sauver bodon kama u ma to ame negata bon nga negata ko ngwale worom na mo dumini nege ko donc ne mo rentrer ma woro na mo dumini bage ne ngo dumini nga fo ko ngo dumini me ga tiasa ko me ga boloba bon arek la na jaay finalement parce que mo no pour que ga dumini rege gi fa amano ame wole blanga nyamo ma wu klobana ko nu we sega demam nyesi negata loma parce que negata flene san begel no negata lage delengani orge ongi folo ri mo meta wardi negata loma takarsa bugo takarsa geta bo san flerom na negata la benyele no malien benyele no negata la ti mo agresser negata la ti kujugu gala blin en fene be feyni nani en fene ga negata ko do rega man ta ta ko fe fene ko folo taw mata ko fe mesan negatala be baraglari ni muti sécurité basoro be korola bon koro yere daga chama ma yere fene bana ma kunye parce que munu me société garnachi dale ou ba exploiter trop ko donc be ta marché ni prix na tant au prix là on va bien ma mais on va tirer ka tirer donc nous tra marché mi na mo gelen ko ro wa bisaba basoro te bla mo dala watan fla watan kili bon mo be negatalo be amer ka ne rebe jiro dege bon voilà do be boxu kan do be close kan bon ne rega préféré ne be jiro dege kana en tante bugore ku bi sport wore dege avant que nega do negatala do do be bulu ke mais en même temps on peut bi nega don ta quoi mais ko seba kunte donc bon au terminé de quoi faire compétition chamo kera bolla la donc échec ou kerona ou là quoi bon finalement c'est na kari boli konnana donc boli ma se ka tanya quoi donc ye boli jola bon to kata sport ke may mu foyer la donc o mi nega suni corduni bardi kay ko jugo ani puli donc athlétique de follow handicap de ressort très bien on est obligé kana bo donc on bi bardi fengo de ke donc ere muye ala nga yeta ni famille konnana bon mo bi negata famille au contraire chamo na quoi na fo do bi ni unana we clé flaqué bo akem binganu ni fanga jiro ye mo la quoi donc ni o ye mo lo ti negata la quoi parce que negata la ere mo hakli sikime quoi ya mo hakli sikile do ajantoni do ayre la o de wele ko negata la parce que ni mo ko limba ere ali yere finalement ibi mo do yi iba fo ni bugo sigati sa bon finalement yere bi yere dusu faga quoi bo do negata la ye mo de do mais mo mo mi benganu ni fe mo ke yere ko ni fe no luti negata lo yi no o te dore ibaro dasa fle ni bi chama be do negata lo be nata sanflari no fe kanyina dugumala ko e ma fama donc ni ba bela travail ñogon fe a bebe bo ma fama ni ñine la sanfela be fa be gira donc dugumala be dogo be kila ga fo ki be sey ngana dugumala ñini ngo ba so sanfela tara ma fama ni ba be ñini ñogon fe a bebe ibe ke mo ko dala kene mais ni ta be ñini ñogon fe donc dugumala sanfela be fa dugumala be dogo ko donc ya famia ibe dala he ni sport be su aketula bon igum sport na tagabulu do go ni be koro absega na ka dogo ka be na ni fasala banaw ni fenwi la bon ne be se ga fo donc au lieu de dore da so ni be entraînement nge fi ka du a dumuni nege ni ta dumuni nge abina ni bana chama yi farkolo la
i m'a faamu bon ni farikolo fɛnɛ tɛ reposer nerf bɛ sɛgɛn i m'a faamu o bɛ na n'a ye sinon sport dɔw ye san caman k'a la u bɛ san joli la bi an m'a banako kuma mɛn olu la dɔw de don mɔgɔ dɔw de don dɔrɔn u bɛ dasaya la gosi de i m'a faamu sinon entraînement i b'a kɛ foyi i m'a faamu ala ye bɛɛ d'a ma bɛɛ kɔrɔcogo ka kelen dɔ kɔrɔcogo ka ɲi komi dɔ kɔrɔcogo man ɲi bon dasaya tɛ ka nɛgɛ ta ka taa bin mɔgɔw kan ou bien ka taa kɛlɛ kɛ parce que kunu dasaya la n'i kun yera kunu dasaya la a tun bɛ fɔ k'i ye vagabond ye n'i kun yera nɛgɛgurunta la a tun bɛ fɔ k'i ye vagabond ye bon bi sanɔ denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ nɛgɛ ta u bɛ taa mɔgɔw agresser u bɛ taa bin mɔgɔw kan ou bien dɔw bɛ wari d'u ma k'u ka taa karisa bugɔ nɛgɛta ma dabɔ o kama e bɛ ka taa mun bugɔ e yɛrɛ forme bɛ kɛlɛ kɛ quoi an ni mɔgɔ yɛlɛn'i sen kan a ye n'a ye mɛnɛmɛnɛni de n'i kumala a fɛ hakili sigi la a yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔgɔlen jɔlen na n'i y'a ye a bɛ kɛ nin kɔgɔlenba nin bɛ ka nin fitinin deli fitinin yɛrɛ bɛ hakili sɔrɔ bon welewelekan min bɛ n bolo ka si nɛgɛtalaw ma nɛgɛtala bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ fa kelen ba kelen de an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ maliyɛn de nɛgɛtala ma bɔ nɛgɛtala fɔlɔ nɛgɛtalaw bɛ cogo min na san taw tɛ ten san taw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na hali bi ala ka dɔ fara an ka cɛsiri kan hali bi ala ka dɔ fara an ka cɛsiri kan n bɛ nɛgɛtala bɛɛ fo bon n bɛ foli min da n ka faamaw fɛnɛ ma u hakili to an nɛgɛtalaw la u hakili to an na n'u hakili to an na a bɛ diya an yɛrɛ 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 de